Bamanyare cɛ ni muso an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen sango aw bisimila aw bɛ arajo jeliba fiɲɛ siraw fɛ bi ye juma ye juma o juma sa ni waati mana se kaban a bɛ sigilen arajo jeliba maaw fɛ sa ka se ka aw ka kunnafoni gafew ye kumakan minnu fɔ sa ka se ka olu layɛlɛma todunkan cɛ ɲina ka olu di aw ma tagabolo kɔnɔna la sa bi aw ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ kumaso kɔnɔna la ne yɛrɛ tɔgɔma bɛ yan nɔ Amadu Jalo i ni sɔgɔma. Ntɔma i ni sɔgɔma. Fan dɔ in fɛ sa an b'a fɔ baasi tɛ yen. Alhamdulillah Musa Sanogo ale fana tɛgɛ bɛ nɛgɛw la ni wagati la an b'a fɔ sa ko aw bɛ sɔgɔlen aw ka arajo mandi la i n'a fɔ Amadu an y'a tigɛ arajo jeliba fiɲɛ siraw fɛ ni waati mana se kaban min ye ka se ka gafew mana kumakan minnu fɔ ka olu la yɛlɛma an b'a fɔ sa ko kumakan jumɛn fɔlɔ bɛ jumɛn b'i bolo ka di lamɛnbaaw. Ayiwa an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn minnu bɛ k'an lamɛn sɔgɔmada in na Bamako kɔnɔ yan ani diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Min ye arajo joliba ye i yɛrɛ b'a kalama ale bɛ lamɛn segukaw fɛ yen an bɛ laseli kɛ 100 murumuru 1 na yen nɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn minnu bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana b'a lamɛn an ka bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn hakili la gafew b'an bolo kosɛbɛ gafew bɛ ntɔma bolo bi sɔgɔmada in na hakili la i bɛ n'i da don a la. Amadu ni gafew fɔra ka ban Amadu k'a fɔ jamana in kɔnɔna la a ko ma nɔgɔn i n'a fɔ an bɛ cogoya min na bi an b'a fɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen jɛ ka baara don an b'a dɔn k'a fɔ Musa Sanogo cɛ min don a b'a nɛgɛw dɔn kosɛbɛ a ye ko dɔw sigi sen kan sisan da tɛ se ka don a bɛɛ lajɛlen la Musa i bɛ fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ yanni wagati cɛ. Joliba. An b'a daminɛ ni kunnafoni gafe min fɔlɔ ye sa Amadu o tɛ dɔwɛrɛ le soir de Bamako. Soir de Bamako olu ka dakuru ɲɛfɔlɔ yɛrɛ la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye parti politique min n'o bɛ wele ko parena ko parena maaw ko u bɔra u n'u ka ɲɛmaa sa min ye u ka dusumakasi fɔlɔ bɛna ɲɛsin o kow ma ko o tagabolo kɔnɔna la olu ka faamuyali la sa ko fɛn caman bɛ yen dama don fɛn minnu na ko o b'a yira k'a fɔ o kow bila la kɛra bolo kɔfɛ kow ye ko o tɛ faamu cogo si la o hakilina kelen in na sa min ye parena ɲɛmaaw ye sa k'u y'a yira k'a fɔ ko don nataw la sa ko u bɛna sigi k'a fɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kosɛbɛ ka d'a kan ko Dr Choguel Kokala Mayiga k'a n'a ka gouvernement an bɛ don min na i ko bi k'u kɛmɛ ka baara minnu ko ka olu boloda jamana kɔnɔna la sa ko olu ka faamuya la u m'a fɔ ko o baaraw man ɲi bari ko o baaraw ye kɔfɛ baaraw de ye bari k'an bɛ yɔrɔ min na i ko tɛ se ka kɛ sisan k'a ko tɛ se ka kɛ sisan cogo si la wa ko min ye kalata ko min ni o fɔlen don sa parena maaw ka ɲɛfɔli la sa u ko ko u kɛnbɛ ko ka gɔri turu Dr Choguel Kokala Mayiga a yɛrɛ ka tilennenya la kalata kow kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi an b'a fɔ ko kokura ni o daminɛlen Mali kɔnɔna la sa ka da kan u y'a yira k'a fɔ ko a ye déclaration min kɛ a n'a ye ɲɛfɔli minnu kɛ sa ko kalataw ma se fɔlɔ ko bari sɔmi kɛnbɛ kaban olu parena maaw fɛ sa k'a ye k'a fɔ yala kun tilenna kura ko o tɛ premier ministre in na wa k'a bɛna fɔ kow ma daminɛ fɔlɔ bari k'a kɛmɛ k'a ka cɛ bɔ ko k'u sugandi kan olu o fɔra olu ya le soir de Bamako kɔnɔna la sa a bɛ yan nɔ u yɛrɛ ka ɲɛmaaba n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ministre kɔrɔ in yɛrɛ ale y'a yira sa k'a fɔ ko don tɛmɛlenw kɔnɔna la Cɛbilen Darame ko ale yɛrɛ ni Choguel Kokala Mayiga k'u ye baara caman kɛ u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko maa don ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ ko maa don maa min ni ale b'a dɔn kosɛbɛ ko o waleyaw de kɔnɔna la min ye nin kangarida in ye sa k'a kɛmɛ ka diɲɛmɔgɔ hakili lajigin a la min ye ka a gɔri bɔ ko k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko baara minnu feuille route minnu ni o dilen don an bɛ don min na i ko bi camancɛ fanga hukumu kɔnɔna la min ye Dr Choguel Kokala Mayiga a n'a ka gouvernement ye sa ko u kɛmɛ ka tagabolo minnu ta olu ka faamuya la ko baara caman b'a kɔnɔna la minnu n'a bɛ ɲini ka na kɛ kekunya baaraw ye ko jateminɛ ko o ka kɛ o la an ka fɔlen tɛ a bɛ soir de Bamako de kɔnɔna la aw bonya b'a la. Joliba FM bi kunnafoni gafew o soir de Bamako kelen in kɔnɔna la n tɔgɔma u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bisa ko min ye binkani waleyaw ye ko n'an ko braquage ko o ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ Gawo sira kan Gawo ale ni Ansongo ani ɲɔgɔn cɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko o waleya mun ni o bɛ ka fɔ sa ko dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna la sa ko min ye an ka jagokɛlan dɔw ye sa ko olu bɔtɔ Gawo k'a fɔ k'u b'u kunda Ansongo mafan kan sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la
alamisa yɛrɛ min kɛra juin kalo tile 17 san 2021 ko maajugu ko olu ye u sɛgɛrɛ o siraw in kan sa min ye ka u bolofɛnw ko ka olu daraki u la mais u tun bɛ bolifɛn min kɔnɔ n'o ye camion belebeleba dɔ ye sa ko ka camion in yɛrɛ wajibiya k'o lajɔ ka waleyaw ta ko wa ko maramafɛn baw de tun b'u bolo maramafɛn minnu sa ni ɲininkali yɛrɛ kɛn bɛ gafe yɛrɛ kɔnɔna la sa ko ala de b'a dɔn maramafɛn ninnu bɔra yɔrɔ min na ko bari u ka ɲɛfɔli la sa ko maa ninnu ko u bɛ kan de fɔ la kan minnu ni an ka kanw tɛ u y'a sinsin maa fasugu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan u y'a sinsin k'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɔnɔna la sa u ye maaw lajɔ min ye ka maaw bolofɛnw ko ka olu minɛ ko bari ala n'a ka na la sa ko maa si ni ma to a ko la wa mugu yɛrɛ ma ci ko ka d'a ka bolofɛn mɔgɔ minnu tun bɛ bolifɛn ninnu kɔnɔna la k'olu jɛra n'a ye k'u ka minɛnw bɛɛ to maajuguw bolo ni yɛrɛkun sɔrɔ kosɛbɛ man dɔgɔ sɔrɔ ye kosɛbɛ u n'a ka taa bari ko o wagatinin kelen in bɛɛ la sa min ye finitigiw ye sa Gawo ka taa se an sɔnko mafɛnw ma sa ko bolifɛntigiw kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen ladɔnya k'a fɔ ko sira in kan yen nɔ waleya dɔw bɛ ka kɛ ko waleya minnu n'olu tɛ ko nata ye gafe kɔnɔna la sa u y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u lasɔmine k'a fɔ ko a fosera sa u ka wuli ka jɔ ka o ta ka ni yɔrɔ ninnu sɛgɛrɛ yaasa lakana ko o bɛ se ka na cogo minnu na ka d'a kan n'a fɔra ko jagokɛlaw ko olu fana tɛ se ka taga ni ka segin kɛ nɔgɔya kɔnɔna la jamana kelen in kɔnɔna la ko a ko k'a bɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ Soir de Bamako maaw olu ka ɲɛfɔli don Joliba FM halisa n tɔgɔma an bɛ to Soir de Bamako kɔnɔna la an b'a yira ta k'a fɔ awɔ a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ okumu kɔnɔna la sa ko dɔ bɛ jamana in kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko faamuyaliba ko o kan ka ɲini a ko la n'o tɛ dɔwɛrɛ ko bololadola min n'a bɛ wele ko basikɛti k'an bɛ don min na i ko bi sa ko tagabolo kɔnɔna la a k'u yɛrɛ la k'a fɔ ko min ye fiba mɔnde ye ko olu ye ɲangili ta ka sikasika ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔ den dɔ ma min yɛrɛ n'a kɛra basikɛti dɔnba ŋana ye ka mɔn tɛmɛlen kɔnɔna la a ko cayara kosɛbɛ n'o ye Amani Ɲani ye o hukumu yɛrɛ kɔnɔna la sa ko Amisitu Mayiga ni ale min ni an ka kasi don tɛmɛlen kɔnɔna la maaw hakili b'a la k'a fɔ Mali ye Coupe d'Afrique min sɔrɔ k'o ta basikɛti ko hukumu kɔnɔna la musow fan fɛ ale Amisitu Mayiga ale k'u ye capitaine ye a ko kɔnɔna la jalatigi kun don wa a ye professionnaliyaw kɛ ka wuli ka jɔw caman kɛ Mali basikɛti ko la muso yan fan Amisitu Mayiga ko a yɛlɛnna kumasen kan k'a y'a yira k'a fɔ a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la sa an ka gafe in kɔnɔna la k'a y'a yira sa k'a fɔ ko waleya minnu ni olu bɛ fɔlen ka ɲɛsin Amani Ɲani ma ko ale tɛ se k'a fɔ tiɲɛ tɛ a tɛ se k'a fɔ tiɲɛ don bari ale kɔni bɛ maaw hakili lajigin k'a fɔ ko olu ka wagati bɛɛ lajɛlen kɛ u ni Amani Ɲani k'u jɛra ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ma sɔn siɲɛ kelen k'a fɔ ko nin cɛba in k'a fɔ ko nin waleya sugu ko o bɛ a fan fɛ a dun y'a yira k'a fɔ olu bɛ u ka basikɛti ninnu kɛ waati min a kɛtɔ bɛ kuma kɔnɔna la ko bari ko y'a sɔrɔ ko u b'u ka bogotigiya ja la o waatiw la ko maaden kun don maa min ni an'u ye baara caman kɛ ko wa ko wagati caman su janfalenw na u bɛ baara kɛ jamana tɔgɔ la u bɛ baara kɛ tagabolo caman na bari o kɔnɔna la ko ale Amisitu Mayiga kɔni ale ma sɔmi fosi la i n'a fɔ kunnafoniw ye a yira cogoya minnu na bari ko kunnafoni di okumu kɔnɔna la kunnafoni di sɛbɛn gafe min n'o bɛ Amerikɛnw ka jamana kɔnɔna la n'o ye New York Times olu minnu ye kibaruya in bɔ ka bin ko ale fana ka sɔmi na u tɛ baara kɛ u kun fɛ u bɛ ɲɛɲinili caman kɛ ka d'a kan ale yɛrɛ Amisitu a ye Ameriki kɛ basikɛti ko tagabolo kɔnɔna la yɔrɔ caman kɛ kosɛbɛ kɛ o hakilina de la sa ko a bɛ maaw hakili lajigin dɔrɔn k'a fɔ an kana kalaturu ko in na wa maa kana ban a ma fɔlɔ ko ka d'a kan fɛsɛfɛsɛliw bɛ sen na ale ka faamuya kɔni na mɔgɔba de don ni k'a sɔrɔ nin waleya in yera a nɔfɛ ko waleya don min ni a cɛman ye bari ni waleya fana ma ye a nɔfɛ k'a ka kan diɲɛ mɔgɔ k'i sigi don dɔ ko k'a yafa deli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan nin waleya min n'o fɔmɛ k'an bɛ don min na i ko bi a kɛmɛ ka basikɛti yɛrɛ ko k'a nege bɔ mɔgɔw la a kasa ci mɔgɔw n'u kosɛbɛ an ye nin gafe nin kibaruya bɔ Soir de Bamako maaw ka fɔli la u ni Amisitu ni ɲɔgɔn cɛ Joliba FM n'an bɔra Soir de Bamako kɔnɔna la Amadu an bɛ taa Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon olu ye bi sɔgɔmada in na sa u ka dakuru ɲɛ fɔlɔ u y'o kɛ k'a yira k'a fɔ ko terrain ko kuma ko o barika bonyana waati dɔ la jamana in kɔnɔ ka fara ko terrain min na wuli Bamako Dakar
a waati kɔnɔna la a waati kɔnɔna la ko a fɔra yɛrɛ ko terrain kunkolo wenale photo tarata maaw jamana kuntigiw fɛ jamana ɲɛmaw fɛ fo k'a fɔ ko wagonw bɛ sira la ka na ko bari k'an bɛ don min na i ko bi olu minnu nouvelle horizon maaw ka fɔ la k'u b'a fɔ bi ko tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini ko ka d'a kan u ka ɲiniliw kɔnɔna la k'u y'a ye k'a fɔ ko terrain ko waleyaw b'a kɔnɔna la k'a ko ka dun fo k'a fɔ k'a ko ka dun mun bɛ yen ko a kana kɛ maa kɔnɔ k'a fɔ nouvelle horizon maaw ka fɔ la k'a fɔ ko sini dɔrɔn k'an bɛna terrain mankan mɛn kura ye jamana in kɔnɔ k'a ko ma nɔgɔn o hakilina kelen in yɛrɛ la ko min ye hali baarakɛlaw ka jɛkuluba n'o ye INTM maaw ye ko olu y'a yira waati dɔ kɔnɔna la ka jamana ɲɛmaw wele k'a fɔ ko maaw sɛgɛnna sa min ye nin terrain sira ko in ye a ka fɛsɛfɛsɛ a ka lajɛ k'a donni kama jamana ɲɛmɔgɔw ko min ye Mali ka fanfɛla ye ko gɛlɛyaba t'o la ko bari ko Sénégal fanfɛla la ko gɛlɛya bɛ yen côté de la ko o hakilina kelen in kɔnɔna la nouvelle horizon maaw ka fɔ la k'u y'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔ u ni Sénégal ministre min n'o bɛ taga ni ka segin ko fɔ k'u n'o bɛ na sigi ko ka kuma ko bari olu nouvelle horizon u ka ɲiniliw la k'u y'a ye ko nin kuma in kɛra jikɔrɔ kuma ye a ma deli ka kɛ bi a ma kɛ sini waati ma kɛ ko Mali ɲɛmaw ko u ka sigi a ka fɔ ko u ni Sénégal ɲɛmaw ka ɲɔgɔn ye sira ko in kan ko wa u bɛ maaw hakili lajigin k'a fɔ ko camancɛ fanga maaw an bɛ don min na i ko bi ko u ka lajɛ terrain sira a ka wuli cogo bɛɛ lajɛlen na ko ka d'a kan n kun ye juillet kalo de fɔ fɛn kosɛbɛ kɛ tɛ kalo kura yan o de kun fɔra terrain ko la o de kun fɔra kosɛbɛ u yɛrɛ y'a fɔ gafe kɔnɔ ko o juillet kalo min ni o fɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko u kɛmɛ ka siga de don o fana la o siga min n'u kɛmɛ k'o don o la ko juillet surunyara ka ban bari k'u ta ka baara fosi ye baara min n'o ba ka kɛ terrain sira ninnu kan wa min ye terrain bolilan ninnu ka taa se syndicats ma k'u ye wulikajɔ kɛ olu fan fɛ bɛɛ lajɛlen ko n t'a kalama ko o b'a yira olu nouvelle horizon maaw la sa ko ni fɛsɛfɛsɛli min ni o bɛ a kɔnɔ ɲɛmaw ka bɔ ka o ɲɛfɔ maaw ye yanni maaw k'u jigida sirako kan k'a sɔrɔ sirako ko a ma kɛ sabati fɛn ye fɔlɔ. N'an bɔra nouvelle horizon na an bɛ an ka gɔri sigi min ye les échos wele les échos wele olu y'a yira ko ko nin tɛ duman ye nin tɛ ko ɲuman ye jamana ma ko min ye kasobon gardien ye n'an ko gardien de surveillant de prison ko u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna baara bila boloda baara bila min n'a bɛna kɛ tile 30 okumu kɔnɔna la o ye kalo kelen k'u bɛna kalo kelen kɛ u tɛ baara kɛ u tɛ kasobon jate u tɛ maa jate n'o kɛra ka ban u ka jateminɛ la ko min ye kasoladenw ye olu na bɔ ka t'u sakona yɔrɔ fɛ u ka sabali ayiwa o de ye wulufayɔrɔ la kuma jugu yɛrɛ o okumu kɔnɔna la sa min ye les échos maaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya min ni u b'a ko fɔ k'a sɔrɔla waleya dɔw fɛ waleya minnu ni kasobon gardien ninnu n'u y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛlenw kɔnɔna la u ni jamana ɲɛmɔgɔw k'u sigira ka kuma caman fɔ min ye u ka baaraw kɛcogo ye minɛnkow tagabolo ka taa se olu yɛrɛ minɛcogow ma fo ka taa se min ye u ka pension kow n'a ɲɔgɔnnaw ko bari k'an bɛ don min na i ko bi u ka syndicat belebeleba min ni o bɛ yen nɔ k'u y'a jateminɛ k'a fɔ ko nin waleya fɛn fɛn n'u ni jamana ɲɛmaw y'a fɔ k'a fɔra ko ni gouvernement yɛlɛmara ko état c'est une continuité nanzarakan na o b'a yira k'a fɔ ko waleya dɔw bɛ yen nɔ i ni jamana ɲɛmaw man'o da hali ni kunkolo kuraw yɛlɛmala kunkolow nana ko falen man ka kɛ o tagabolow kɔnɔna la ko bari k'u y'a jateminɛ kabini u ni jamana ɲɛmaw jɛra ka sɔn kumakan ninnu dɔw ma n'u ka revendication ye ko kuma o kuma n'u ko yuguba ko ɲɛmaw b'a fɔ ko ne kun tɛ yen nin waati ne kun tɛ yen nin waati tolo i b'a dɔn n'i y'a ye revendication tɛ ban Mali la kunkolo kura fɛn fɛn bɛ na kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ u b'a ta o dakura de la e taara ka an ka kɛ gouvernement min taara sisan UNTM n'olu bɛ sigafɔ la o sigafɔ yɛrɛ ma ban fɔlɔ gouvernement kura wɛrɛ nana o fana b'a ta daminɛ de la donc les revendications ne sont jamais u tɛ se ka kɛ laɲini tɛ se ka sabati waati si fo gɛlɛya ka don ko la k'a gɛrɛntɛ ka taa se a tɛ dabila yɛrɛ fiyewu
les échos maaw y'a yira k'a fɔ ko o wagati kelen in kɔnɔna la min ye maa caman ye ko olu y'a fɔ min ye kasobon gardien ninnu ye ko aw ka jisumanikaw k'olu ji la k'a sababuya kɛ ko ministre kura min n'an bɛɛ n'o ye madame Jawara Awa Paul Jara ye Awa Paul Jallo ko a wuli ka jɔ barika ka bon wa ko don nataw kɔnɔna la a bɛna fɛɛrɛ ɲini bari an bɛ yɔrɔnin min na i ko sisan min ye kasobon gardien ninnu ye o dusuma kasi bɛ u y'a yira k'a fɔ ko ayi ko k'a sababuya kɛ gafe b'a fɔla cogoya min na ko k'a sababuya kɛ olu ka nin gafe in ko a bɛ dalen min ye gouvernement ka tabali kan k'a bɛ wagati jan bɔ ni gouvernement yɛlɛma o yɛlɛma kɛra a na fɔ waati o waati aw k'aw sabali fɔlɔ u ko k'u b'a jate minɛ la an bɛ don min na i ko bi kɔni min ye nin dati kɔfɔlen ye ko n'o sera kaban n'o dala gosira ko min ye baarabila ye olu b'o bolo ko sabali t'i tɔ to foyi la n'a fɔra k'u ka sabali tolo kun de bɛ sabali la o maa tɛ sabali yanni i taa do cɛ koyi nka i bɛ sabali yanni i mago ɲɛ do cɛ n'a fɔra k'u ka sabali tolo an bɛ waati kɔnɔ u yɛrɛ b'a dɔn n'a fɔra k'olu ka baara bila sisan tradition dun bɛ koso kasa la o ko ma ban fɔlɔ aw dun ye kasobo kɔlɔsibaw de n'a fɔra k'aw ka baara bila jamana dun bɛ lahalaya min na i yɛrɛ bɔra ka mun fɔ sisan ala k'an kisi kasobon dun tɛ yɔrɔ min na ale kan ka ye ka to yen ten kɔlɔsili dan de kan ka kɛ yen n'a fɔra k'olu bɛ baara bila ka kalo kelen tolo laɲini ye tiɲɛ ye nka fana b'a la dɛ u ka sabali an kɔni ta ye o ye u ka sabali yanni transition in n'i y'a dan ne yɛrɛ ma tolo revendication fɛn fɛn bɛ yen baarakɛlaw bɛ laɲini fɛn fɛn kɛ k'a to transition ka tɛmɛ bani transition tɛ se ka foyi d'u ma u jigi dan bɛ fɛn fɛn kan INT wo i service pénitentiaire wo i fonctionnaire a mana kɛ fɛn o fɛn sa tolo u jigi dan bɛ transition bɛ se ka mun d'u ma a ka gɛlɛn dɛmɛ yɛrɛ tigɛ bɛ maa minnu na caman dɛmɛ tigɛ bɛ maa minnu na wari tɛ d'u ma dɛmɛ tɛ d'u ma fo u bɛ kisi kasa la an bɛ élection ɲɛnabɔ la fɛn caman an ma tila o la fɔlɔ aw yɛrɛ bɛ k'a bilen k'a da transition ɲɛmaw tɛgɛ a ma nɔgɔn ko sabali n'u sabalila ni waati in ka tɛmɛ ni président kura sigira n'a y'a ja a kana baara yɛrɛ kɛ n tɔgɔ an k'a fɔ tiɲɛ la ni jamana tigi kura sigira mun ye nin waleya ninnu ye a bɛ se ka yuguba bari an bɛ waati min kɔnɔ i n'a fɔ i yɛrɛ fɔ sisan n'a fɔra an bɛ ko dɔ la aw bɛ tila ka dɔ wɛrɛ c'est comme si badeni man kɛnɛ e y'a tɔ fa tiɲɛ la a sogo dun man di dɛ o bɛ kɛ jufa de Musa fiɲɛni bɔ a senkɔrɔ Joliba kunnafoni gafew an bɛ o hakilina kɔnɔna la sa min ye indépendant ye ale fana kumana indépendant ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bolonɔnbila sɛbɛn ko o tɛmɛna min ye an ka mairie-ba n'o ye mairie du district de Bamako olu ni partenaire dɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye dɛmɛjɛkulu hakilina la ko k'a fɔ k'u bɛna waleyaw kɛ ɲɔgɔn fɛ waleya minnu n'a bɛna ko caman nɔgɔya Bamako yan nɔ ko o ko dɔw tɛ dɔwɛrɛ ye sa min ye ko alamusa tɛmɛlen min ye signature d'accord min ye u y'a kɛ u ni société belebeleba dɔ n'o ye énergie solution système ye énergie solution système maaw o don nataw kɔnɔna la u ni min ye an ka mairie-ba u bɛ n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa Bamako ɲamanko a ko Bamako an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi ɲama o barika bonyalen don kosɛbɛ o énergie système maaw olu ni mairie-ba kɛmɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko yaasa ɲamaw énergie système maaw bɛ se k'a yɛlɛma cogo min k'a kɛ courant ko ye u tɛ se tolo ne de y'a f'i ye u tɛ se ayiwa kɔni b'a fɔ u tɛ se u y'a yira k'a fɔ n'a kɛra a bɛ diya n ye nka ne kɔni b'a dɔn u tɛ se kosɛbɛ ko ji nɔgɔ minnu fana bɛ dugu in kɔnɔna la k'a barika ka bon kosɛbɛ min ye an ka wuluwulujiw n'a ɲɔgɔnnaw ye énergie système maaw ka ɲɛmaaw ni o ye Amadu Sangare ka taa se mairie-ba maaw ka ɲɛmɔgɔ dɔw ma n'o ye Jaje olu y'a yira sa k'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la nin bolodi ɲɔgɔnma in kɔnɔna la sa ko ɲamaw yɛrɛ tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ji nɔgɔ minnu ni olu bɛ
capital kɔnɔ yan nɔ sa Bamako an ka dugubaw kɔnɔ yan nɔ yani ji nɔgɔ ninnu ka bila tentɔ ko waleyaw bɛ ɲini a la waleya minnu n'a bɛ kɛ sababu ye sa ka maaw yɛrɛ ka a yɛlɛma a ka se ka nafa ɲɛ sira caman fɛ ko maa caman bɛ yen nɔ mairie maaw yɛrɛ ka fɔ la minnu n'u taara kalan kɛ nin ko kɔnɔna la ko u caman bɛ jamana in kɔnɔna la o hakilina kelen in na ko mairie y'a yira sa k'a fɔ ko don nataw kɔni kɔnɔ olu ni energy solution system maaw ka bolo di ɲɔgɔnma in kɔnɔna la sa k'u bɛna fɛɛrɛ ɲini ka se ka caman bɔ Bamako nɔgɔko la bari nɔgɔ in a tɛna taa yɔrɔ wɛrɛ k'a bɛ yɛlɛma k'a kɛ kurankow n'a ɲɔgɔnnaw ye k'a kɛ nafaɲɛ sira ye ko k'a sababuya kɛ ko diɲɛ bɛ bolo min kan i n'a fɔ an bɛ don min na bi o waleyaw ko olu sinsinnen don ni Mali yɛrɛ donn'o kɔnɔ k'o bɛ se ka wele ko tare i n'a fɔ an balima indépendant maaw olu y'a fɔ cogoya min na Amadu e ko k'u tɛ se dɛ tolo ni ko k'u tɛ se bolonɔ bila sɛbɛn dama min kɛra Bamako mairie in ni baarakɛla ONG caman cɛ ko Bamako ɲamanko u b'a yɛlɛma dɛ u bɛ fɛ ka kɛ courant ye dɛ u bɛ fɛ ka kɛ nin u bɛ fɛ ka kɛ nɔgɔ ye e dɔ bɔlen a la kulu filɛ Medina Kura kulu filɛ Lafiyabugu yan kulu bɛ yɔrɔ jumɛn tuguni Bamako yan ne yɛrɛ na sira in na Samɛ sira a ma nɔgɔ dɛ dɔ tɛ yen fana kosɛbɛ kɛ ɲama bɛ ɲini ka Bamako bɔsi an na aw ko k'a b'a yɛlɛma n'u sera k'a kɛ bamananw ko ten ni sama ni a tɔgɔ di ko ni ye mugu k'i da la f'a ɲiginji ka k'i da la kosɛbɛ kɛ n'i dafa basi jalan na n'a ɲiginji t'i da a b'i sara minɛ n'i ko k'i bɛ kurusi kala ka don sama la i y'a kɛ i ye koba kɛ n'i ma se k'a kɛ yɛrɛ i ye kumabɔ fɔ kɛ i tɛna kɛ kumabɔ fɔ ye n'o tɛ Bamako ɲamanko a fura t'u bolo kosɛbɛ ni Bamako ɲamanko fura bɛ maa bolo k'o f'i ye chinois ayiwa a y'a mɛn dɛ Bamako ɲamanko bɛ fura bɛ chinois de bolo u k'a fɔ ozone welela ka na a bɛ san joli bɔ a mɛnna a bɛ dɔ bɔ ozone tɛ maliyɛnw ye o kosɛbɛ olu mana ko bɛ ɲamanko daga ta ka bɔ an da la u bɛ Bamako jɛya olu yɛrɛ nana dɔ farala nɔgɔ kan kosɛbɛ kuma bɛɛ u bɛ na ni maa wɛrɛ ye ne kɔni b'a dɔn maa kelen bɛ yen n'u y'olu wele ko Aina ɲamanko finman n'a jɛman a ka d'aw ye cogo cogo a y'a kɛ ten kosɛbɛ an ni chinois ka bɛn a la Bamako mairie ka taa chinois nɔfɛ kosɛbɛ kɛ chinois tɛ dɛsɛ diɲɛ foyi la diɲɛ ka gɛlɛn dɛ olu kɔni n'i y'a jate hali ni ko ka ɲama yɛlɛma ka kɛ dumuni u b'a kɛ siga t'a la ka d'a kan baara a tɛ kɛ ni politique ye baara kɔni an k'a ɲɛsin a ma dɔrɔn n'i ye Chine jateminɛ ka u ka évolution jateminɛ u yiriwacogo k'a jateminɛ a kɛra sira bolofara ye Amadu o de b'an bila bi k'a fɔ ko Chinois bɛ se k'a kɛ o ti dɔwɛrɛ u ye yɛlɛmaliba don u yɛrɛ ka jamanaw la ka tila ka yɛlɛmali don diɲɛ fan wɛrɛw la ni baara yɛrɛ Chinois tɛ baara kɛ ni wajiya ye quoi tolo k'a fɔ de an bilala baara la n b'a kɛ ni n sen kelen b'a la n sen kelen t'a la ayi olu bɛɛ y'u dɔn n'o ye o cogo si la u ma développer tɛ gansan u sigilen abada c'était l'un des pays les plus pauvres du monde o kɛra o ko évolution kɛra cogo min kana se sisan ma a ma kɛ u sigilen dɛ anw bɛ kuma la yan don o don an b'a kɛ tan an ye partenariat signé partenariat bɛ signé san joli wari bɛ projet bɛ financer wari bɛ d'u ma u b'a dun k'u sigi san joli foyi tɛ bɔ a la u tila ka na ni partenaire wɛrɛw ye a bɛɛ ye wari dun sira kosɛbɛ kɛ a bɛɛ wari dun sira i y'a fɔ cogoya min na ne yɛrɛ mairie ba in yɛrɛ ne yɛrɛ taara kunnafoni dama min kɛnɛ kan k'u ka projet signé pour solutionner les déchets plastiques à Bamako pour évacuer les déchets à Bamako digiw ni gafew sɛgɛnna mɛnɛ foyi caman signé dɛ foyi k'a bila armoirew kɔnɔ k'a bila kɛsuw kɔnɔ an k'u labɔ o de y'a to nin yɔrɔ la n k'u tɛ se n'u y'a kɛ tare a kɔni bɛ balan na ayiwa bɛɛ lajɛlen kulo b'a la kɔni min ye mairie district maaw ye olu ye lajɛ min kɛ tan n'u yɛrɛ ko k'u bɛ se n'i ko k'i bɛ se ayiwa Amadu kɔni siga don a b'u bolo an k'an sigi wagati na tiɲɛ di an ma an ka taa Joliba FM ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa min ye quotidien national n'an ko l'essor ale ka dakuruɲɛ fɔlɔ la a ye kumakan bɔ ka bin a ko journée de l'enfant africain min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ dilen farafinna denmisɛnw ma ko ɲinan bɛna kɛ a san 30nan ye min ye sariya dɔ ye ni o ye
adoption de la charte ko o waleya bolodara Monrovia o kɔnɔna la k'a yira la k'a fɔ nin don a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di denmisɛnw ma k'a kɛ denmisɛnw tɔgɔla don ye bari lesɔr maaw ka ɲɛfɔli la ko kabini san 2016 ka na se an bɛ don min na i ko san 2019 waatiw fo ka na se san 2021 waati ma sisan ko n'i y'a jateminɛ min ye denmisɛnw ka bɔ ɲɔgɔn na n'o bɛ wele ko croissance u ka bonyaw ni hakɛw ni tagabolow kɔnɔna la ko san 5 denmisɛnw hakilina a jateminɛ bɔra o de kan k'a yira la k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la ko a waleya ka ɲi kosɛbɛ bari Mali kɔnɔ lesɔr ka fɛsɛfɛsɛli la ko a b'a ka segin kɔ dɔɔni ko maaw k'u hakili t'o la k'a sababuya kɛ ko an tun bɛ sigiyɔrɔma 100 o 100 n'i ko ye denmisɛn 100 o 100 tan k'i b'a sɔrɔ ko 38 o tun yiriwacogo ka ɲi o walanwalacogo ka ɲi farisogo yanfan sɔrɔcogo yanfan dumuniko yanfan bari ko o cɛ jiginna dɔɔni an bɛ waati min na i ko bi ka bɔ 38 na ka na kɛ 24 ye o 24 min ni o bɛ yen nɔ sa ko fo jateminɛ ka kɛ a la min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw denmansaw ka taa se denw yɛrɛ ka yiriwa tagabolow bɛ sira o sira fɛ jamana ɲɛmɔgɔw lesɔr maaw ka fɔli la sa ko olu ka wulikajɔw sabati yaasa nin waleya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ waleya sinsinnenw ye Amusatu Umu Traore lesɔr kɔnɔna la ale ka fasiri don fasiri min ni an y'a bɔ lesɔr kɔnɔ. Joliba FM. Amadu ka kunnafoniw datugu sa an b'a fɔ ko dɔgɔkun nin ye o ɲɔngirilen an fan fɛ maaw ka to sɔgɔlen radio Joliba la an y'o de fɔ an bɛ yan nɔ o bɛɛ lajɛlen kama fasiriw mana bɔ k'a layɛlɛma todunkan na dɔgɔkun kɔnɔna la an bɛ yan o kama bari kuma kɔnɔna la sa an tɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ lamɛnbaaw wagati ni wagati n'an dɛrɛla u sen kan u ka hakɛto ka yafa da janko ni Amadu Tolo ni ale bɛ fiɲɛ siraw fɛ ka da ka kalanden don an bɛ don min na i ko bi an karamɔgɔ i yɛrɛ kɛra karamɔgɔ an ma se karamɔgɔya ma fɔlɔ Musa Sanogo o y'an baarakɛ ɲɔgɔn ye tuma caman an y'o de fɔ maaw de don maa minnu n'olu bɛ dibi la maaw de don maa minnu ni anw de b'u tɔgɔ fɔ aw b'u tɔgɔ mɛn bari n'olu tɛ a baara a ko ma nɔgɔn dɛ kosɛbɛ Amadu Jalo n y'a kumakan mɛn Amadu Tolo n y'a kumakan mɛn ni maa ninnu ma sɔn fan dɔ in fɛ tiɲɛ la a ko ka gɛlɛn an b'a fɔ ɲɔgɔn ye sa ko gafe kuraw bɛ bɔ dɛnɛn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Ala ko jira an na aw ka lamɛnli la aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la